Mali kunnafoni bɔlɔlɔsira lajɛbagaw, aw bɛɛ lajɛlen ni ɲantuma, aw bisimila aw ka bi don kibaru kɛnɛ kan. Bi an bɛ juma, juin kalo tile 16, san 2023. Ka sanga ni jamana constitution faleli baaraw ye, kunungo Kulikɔrɔkaw fɛ yen nɔ, juin kalo tile 15, san 2023, olu ka gouverneur, ni o ye colonel Lamine Kapuri Sanogo ye, ale lajɛba dɔ kɛ u ka terrain sanfɛ, a bɛ fɔ terrain ma terrain Mamadu Jara H, walasa ka se ka mɔgɔw lasɔn ani k'u hakiliw layira ka taga awɔ fɔli ma. Ka sanga ni an ka jamana constitution faleli campagne kuncɛli baaraw ye, min kan ka kɛ bi, juin kalo tile 16, san 2023, stade du 26 mars la, kunungo bureau exécutif national du Conseil national de la jeunesse, ni o ye CNJ, olu ye lajɛ dɔ kɛ u ka siège kɔnɔna la. O lajɛ in kɛnɛ kan, minisiri min ka ca ɲɛsinnen don sifilakaw ani farikolo ɲɛnajɛ ma, ni o ye Musa Ag Atayɛri ye, ale tun bɛ kɛnɛ kan. Sanga ni fiɲɛ juguba dɔ cili ye an ka jamana Gawo région kɔnɔna la, MINUSMA olu ka avion hélicoptère dɔ bɔra ka bin ka sabu kɛ ni fiɲɛ jugu cili ye, ni mɔgɔ 11 joginna o senfɛ. Rokia Doumbia, Tanti Rose, Madame Vie Chère, ni dɔw ko a ma ko Rose Poivron, ale ka kiiriw tigɛlen kɔfɛ, a yirala k'a fɔ k'a kan ka san 3 kaso de kɛ, ka d'a kan a ye dan dɔw sago minnu tɛ taa ni an ka jamana sariyaw ye. Sanga ni référendum wagati surunyaliw ye, jamanaden bɛɛ wulilen don fan 14 walasa ka se k'i ka carte biométrique sɔrɔ. O jateminɛ kelen de y'a yira k'a fɔ Bamakɔ commune naaninan ani commune duurunan kɔnɔna la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Badalabugu, mɔgɔw wulilen don ka jɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ walasa u bɛ se k'u ka carte d'électeur sɔrɔ, ni o y'u ka carte biométrique ye. Ayiwa, ɲini bɛ dan sigi kɛ aw ka bi don kibaru la. An b'a fɔ aw ni ce aw ka lamɛnli ko ɲuman la. Aw kan bɛ tɛnɛ don ni Ala sɔnna. Ɲan'o cɛ, Ala kana basi kɛ ne ni aw si la.